tellement ye k'a lase Mali kamiti bɛɛ lajɛlen ma u yɛrɛ ɲuman na ko laadalafɛnw ayiwa aw ko k'aw ma wele Maliko la ko laturu b'aw bolo jow b'aw bolo bolo b'aw bolo etc etc ni ze jamana décision ta ka wele ko mo ko duwawu kɛra Mali ye ko silamɛw ka duwawu ma fɛn ɲa sisan jamana ko ni mun bɛ se ka yadi ni kufa ka fara ni mɔgɔ duuru tɔ ninnu kan miliyari 2 bɛ dɔw kunkɔrɔ miliyari 1 ni dɔɔni bɛ dɔw kunkɔrɔ miliyɔn bɛ dɔw kunkɔrɔ donc n'aw ka boliw ni aw ka filenw bɛ fɛn dɔn n'u bɛ fɛn nafa ɲa so fila boli kɛnɛ filɛ voilà comme silamɛw ka duwawu ma fɛn ɲa aw fana turu sera aw fana ma sisan mais gare à vous n'aw ka laturu ni aw ka filenw ni aw ka jinɛw ni fɛnw u ma se ka yadi ni kufa ka fara mɔgɔ duuru tɔ ninnu kan an bɛ ɲɔgɔn na dɛ parce que matin midi soir aw de bɛ réseau in sanfɛ yan a ye taa misiriw ci gouvernement kan ka ejilataga bali silamɛw de bɛ ka kɛ tan silamɛw bɛ ka bɔ tan sisan a fɔra ko ka wele se aw yɛrɛ ma fo ka tila ka miliyariw proposer Asimi na wagati ni Asimi ko maliyɛn bɛɛ bɛna kɛ milliardaire ye a dun a daminɛla n'aw ka jow n'aw ka boliw bɛ fɛn dɔn so fila boli kɛnɛ filɛ mais n'aw ma se ka ko bɔ nin na k'aw bɛ n'aw sigi ko silamɛw ka duwawu ma fɛn ɲa an bɛ mɔgɔ caman kɔ bɔ yan dɛ an bɛ mɔgɔ caman kɔ bɔ dɛ o kelen ni kɔni kulonkɛ ka bɔ a la bref an ka taga ɲɛfɛ gouvernement ko yadi ko 2 milliards ko fa miliyari 1 ni dɔɔni ka fara tɔ ninnu kan mais ne bɛ fɛ ka dɔn est ce que aw bɛ fɛ ka yadi ni kufa ye yan aw bɛ fɛ ka yadi ni kufa ye parce que n'aw bɛ fɛ ka yadi ni kufa ye aw yɛrɛ ka porte parole mɔgɔ minnu bɛ Wage ka département la n'o ye Bubu Mabel Jawara depuis 2023 Bubu ko kufa sara yadi sara a y'a fɔ ouverture média plateau sanfɛ a y'a fɔ plateau wɛrɛw sanfɛ a bɔra ne filɛ de prévu ni dalu de ka di ne n bɛna jouer sisan aw bɛna mɛn Bubu bɛ k'a fɔ ka affirmer ko ninnu sara donc n'a sɔrɔ ninnu sara Bubu y'a fɔ combien de fois ko Bubu mɔgɔ min ye Bubu informer ko yadi ni kufa sara o Bubu k'a fɔ o tigi ɲɛna k'u kɛra milliardaire ye u ka taa yadi ni kufa su yɔrɔ yira dɔrɔn c'est simple comme bonjour donc sans plus tarder an bɛ Bubu lamɛn ouverture média plateau sanfɛ n bɛ tila k'a tɔ bɛɛ jouer kelen kelen a tɛmɛna plateau sanfɛ a bɛ fɔ ne de ma ko le détecteur de mensonge ni Amadu Kunfa bi balo la mais balo le fɔlɔfɔlɔ tuguni ne kuma ye entraînement ne kuma ye n'a ye yɔrɔ min fɛ a bɛ bɔ a bɛ kuma donc Amadu Kunfa sara ya mais a y'a mɛn dɛ cɔn dɔw ka sara ok a sara waati de la ale de b'a sa kuma dɔn ok ale de b'a dɔn ale sara waati la ne ka laɲini ye min ye dɔrɔn a ka bɔ ka kuma ne kɔni b'a sara n'i ma sa ne b'a fɔ ko bon ma sa ça c'est tout ça c'est tout ya dun nin kɛra ouverture média ye jɛfaga kelen de ye question posé a la kelen k'a fɔ ko kufa sara cɔri n'a ɲininka kufa sara wagati jumɛn ko kufa de b'a sa wagati dɔn jɛfaga ye ɲininka ko yadi don ko yadi fana sara ok o kɛra o plateau sanfɛ a tɛmɛna plateau wɛrɛ sanfɛ tuguni nin dennin ka plateau hakɛ to ne ban t'i ka plateau tɔgɔ dɔn nin nin kɛra wagati min na Bina bɔra k'a fɔ ko muso ka burumusi don n'u bɛ transport ta nin kɛra o wagati la a seginna kan tuguni ko yadi ni kufa sara a y'a lamɛn ne ye Nabi Jara ye i b'a dɔn bibi in na an bɛ don min na ko bi kɛlɛ in ye communication de ye quoi kosɛbɛ kɛlɛ in ye communication de ye kɛlɛ in kuma ka ca ni a marifaci yɛrɛ donc i bɛna ye k'a fɔ maa min yɛrɛ dogolen don maa min tɛ se ka bɔ ni waati ni waati tɛ o tigilamɔgɔ k'a fɔ ko maaw ka burumusi don mais nin bɛɛ bɛ jo di ne delila ka kuma dɔ fɔ Amadu Kunfa tɛ balolen yadi tɛ balolen mɔgɔ caman ye n sɔsɔ ni su t'i ɲɛkɔrɔ de tɛ se ka bɔ ni fɛn dɔ ye sinon ni Amadu Kunfa ni yadi bɛ balolen olu b'u ka kuma don ale de da mais i b'a dɔn k'a fɔ depuis ale ye bamanankan fɔ daminɛ tubabu yɛrɛ ɲinɛna Amadu Kunfa ni yadi ko kuma kɔ donc o kɔrɔ Amadu Kunfa ni yadi ko kuma min tun bɛ ka fɔ nkalon de don nin ye filila ye an ka taa sabanan na n ko ne de sara ye e sabanan fana lamɛn n ko ne de le détecteur ye Allahu akbar an b'a fɔ a ye nin kun ye an ka tɛmɛ ɲɛbilaw ye discours min kɛra yali agali fɛ an y'a fɔ a ye n'aw bɛna discours nin ja ye sisan an ko aw ma n ko ni cɛ min filɛ nin n ko yali tɛ an y'a fɔ bɛɛ yali tɛ nin tɛ yadi ye nin cɛ in bɛ Algérie a bɛ Algérie ka baara la a mɛnna an y'a fɔ ye yadi tɛ yen tugun nka Algérie tɛ se ka jɔ a la k'a fɔ ko yadi tɛ yen tugun ok
Ningera le 11 premier mois 2024. Yadi bora ka kuma ko yadi te ko ni chembe Algérie depuis 2023 avec ka fo yadi ni kufa sara. Donc si ça n'a aucun gouvernement qui nana fo yana tuguni ko milliard d'allers non ngoro. Mais c'est simple comme bonjour. Déjà radar mbe so ni libo détecté. Pour radar maseka yadi ni kufa yi. Ku bo bara la yani angat abaka nunu mo munu flene sa million ni milliard mu dani mo wolo vla ku ngoro. Don ne ba je 8 milliards la. Don ne ba je 8 milliards la. Now taro di énergie mo mo vega do fourage la ga jidi malio ma be so arranger. Abe so arranger. OK. Donc aga bu mabel jawara mumbe aga porte parole ala. Ala go yade ne ku fasara. Donc ay 4 milliards da madoro mo mo fana aller informer ale be 2 milliards do ma ale fana be 2 milliards ta. U be ta yade ne ku fa jora ira doro o ga no na be. O kam sa ni ni kuma chama banye kwa. Suna ku ngolo chauffeur do. Voilà. A foro nyana ko jamana te se ka diriger galon tigɛ ni propagande ni mensonge ka. C'est vos propres mensonges qui sont là en train de vous rattraper comme ça. Awa galon ne be ka rattraper. Depuis 2023, a yadi faga, kufa sara, intala borata, a dengu sara, a muso sara. Mais si ça va na tukuru ka be milliard dans le kungoro. Otma service de renseignement te guya. Service de renseignement te guya. Drone te guya, satellite te guya. Nere a bolo aro ko anako avec les gars yari nous nga mo bunte ku be do Algérie territoire ko donc drone ni radar ti go blé avec chef malien ni be ko fa billahi talay maintenant meta messi la voix des sans voix le détecteur de mensonges de tous les temps détecteur la voix ti ki sari vive la patrie vive la démocratie ala ga jamana basiki bobo ni kale milliardaire ni kale milliardaire tsage et jamana vidéomanu nga porte-parole depuis 2023 ko yadi sara ku va sara si ça tugule au gouvernement kelen ngana ku milliard dollars kungoro ate moso ane non ate teme voilà et puis zangor fana la mogo amogo bolare amogo bala ko mundu no galo diga ko yadi ne ku va sara si ça ku milliard da ko ma fana ka jodo ka bolu be fenye do ma na fanye mali amogo ba fana la fana ka jodo ka bolu bara sare ne